ka taa so. Ala ko tɛ dɛ, Mali militaire fɛn fɛn bɛ kaso la, quel qu'en soit, béret rouge, béret vert, général, police, a k'u bɛɛ bila u ka taa so. Jamana in mago tɛ prisonnier la sisan, militaire la. Ala ka jɛ la, wasa bɛ sɔrɔ nin ko in bɛɛ kɔfɛ, parce que an ɲɛ b'a la k'a fɔ k'an ka jamanaw faama ninnu, u b'u lafasa ko dɔ kan, a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko kosɛbɛba de don. O kɛra mɔgɔw ɲɛna kɔsɛni na, révision constitutionnelle ko senfɛ. O révision constitutionnelle ko, u y'a ko gasan f'a kɛra dɔw ɲɛna k'a sa ka bila, mais a bilala i ko foyi. Donc u bɛ cogo min na, n'u bɛ se ka bila, foyi tɛ bɔ a la. Donc an bɛ min ɲini, u k'a bila yanni ko bɛ taa ka dan kɛ. Donc o de y'an ka kuma ye. Ko ni jasiran yɛrɛ fana tɛ faamaw la ninnu bilali la. Jasiran t'u la, fakow de b'u la, min b'u kɔ, kara de b'u kɔ, min b'u kɔ, fɛndɔnbala de b'u kɔ, min b'u kɔ, o tɛ dɔwɛrɛ si ye, faso kanu de t'u la. Sinon ninnu tɛ siran Ala ɲɛ, maa min tɛ siran Ala ɲɛ, o tɛ siran diɲɛ fɛn foyi ɲɛ. Donc min don dɔrɔn, i y'a ye k'a fɔ nin ko in sera nin degré la, parce que mɔgɔ ma sɔn ka wuli k'u jɔ, u jɔ u jɔ wagati la, o de y'a se nin degré la. Donc ne kun ka kuma o de. Ne tɔgɔ Batamina Kulubali, ne bɔ Kati de. E bɔ Kati. Awɔ. Aw ka marché kun ye mun ye bi? An ka marché kun ye, an dusu tɔɔrɔlen don, an ɲaninen don, an yɛrɛ ɲɛ b'anw na. An cɛw minɛlen don k'u bɛ juger, u tɛ ka so, u tɛ ka bila. Ni bolokoli ma bɔ bila kɔnɔ ka bɔ ka segin a ma, an tɛ kɛlɛ fɛ, an tɛ wɔyɔ fɛ. An kɔni wuli kun ye ko kelen pe de ye. Hakilina kelen, ŋaniya kelen, k'an cɛw bila an ka taa so, an tɛ kɛlɛ fɛ, an tɛ wɔyɔ fɛ. An cɛw ɲɛnafin mana, u nege b'an na. O de y'an bɔ kun ye bi. Aw ka bi marché kun ye mun ye? An marché kun ye laɲini min ye, o y'an ka denw, an denw. Muso kɔni, n'i tilara, n'i den ma tila, i ma tila dɛ. N'i mɔden yɛrɛ ma tila, i ma tila. N'i y'a ye anw bɛ sunɔgɔ, olu kama de. Ɛ, ni olu ma lafiya, est ce que anw bɛ se k'an da ka sunɔgɔ? Olu de fana bɛ jɔ pour que anw k'an da ka sunɔgɔ. Ni olu bɛ bolo la, an tɛ se ka sunɔgɔ. Aw ka laɲini ye min ye? An ka laɲini ye min ye, tiɲɛ ka fɔ, parce que n'i ye mɔgɔ minɛ k'a ye ko kɛ, i b'a kiiri di. Kiiri fana, waati de b'a la. N'o waati tɛmɛna, fo ka fɛn fara a kan, kiiri tɛ kɛ, u tɛ bila liberté la, u tɛ bɔ. Ɛ, o tuma na u bɛ ka sa fana. Min yɛrɛ y'a la problème ye, min yɛrɛ digilen bɛ ne yɛrɛ la kosɛbɛ bi, olu datugulen don, u man kɛnɛ, u tɛ ka kiiri, u tɛ ka la bila liberté la. Famille fana, u minɛnen ka na bila famille fana, sara tigɛlen b'olu la. Ne kɔni ye sara tigɛ musow n'a den duw la, denw na, du kɔnɔna na. Ee, e kɔni i ye du, i ye du faga, i ye jamana faga. Ne ka sonkala dun b'aw bolo bi, o y'a la mun ye? O k'a yira k'a fɔ ko anw de n'an denw bɛ bɔ dɛ. Sonkala in, anw n'an denw de bɛ bɔ ka taa voter. I bɛ k'a bɛ sigi don min na, ne fa ni ba ne na, a bɛ tɛmɛ, an bɛ to de tobi ka nɔgɔla tobi nin. Donc anw ye o musow de ye. Nous sommes résolus de mourir pour l'Afrique.